ni babakɔrɔ Marafa Bɔrɔtɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen ka fo min ye masa jalakibali ye Bɔgɔri ale min y'an bɔ kunun na ni ka bila sɔrɔ an ma to d'a ma an ma wari d'a ma Bɔgɔri min ye fiɲɛ ban ye k'o labila an ye Bɔgɔri min ye ka dumuni kɛ wasa la k'an da ka sunɔgɔ ka tila ka wuli k'a ɲɛsin an ka cakɛyɔrɔw la Bɔgɔri an ka Ala fo an ka Ala fo waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Bɔrɔtɔrɔ maa minnu y'an kɔ tiɲɛ so Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye Bɔgɔri min ye waati kuma n'ale kɔni sera Bɔgɔri min kɔni fura t'o la ayiwa min kɔni an bɛɛ lajɛlen ta ye Ala ka kɛcogo nɔgɔya Bɔgɔri yarabi n'an m'an kɔ don diɲɛba in na don min na yarabi Ala ka kɛ hɛrɛ la n'o tɛ maa tagabali tɛ dɛ i bɛ fɛrɛ ka mɛn de Bɔrɔtɔrɔ nin y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan waleɲumandɔn foli tɛmɛnen kɔfɛ lamɛnbaa sɛgɛnbali lamɛnbaa ɲinɛbaliw sabu n'i y'a mɛn ko arajo a lamɛnbaaw don dɛ siga t'a la n'olu tɛ yen anw tɛ yen olu de b'u ka ca bila u ka sunɔgɔ u ka baara u ka maamago k'a bɛna daminɛ sisan n'o ye arajo jɛgɛfɔ ka kunnafoni balan ye Bilhak Bɔrɔtɔrɔ an bɛ ba nin kɔ joyilakaw fo k'u waleɲumandɔn min ye masigikaw ye jɛgɛfɔ bɛ lamɛn Mali fan bɛɛ dɛ nka bolofa bɛ masigi kan dɛ Sibiridon ni Karidon an tun bɛ masigi Bɔgɔri u ye baara ja don an na k'u ni ce u yɛrɛ ye j'espère que dumuni kɔni kun tɛ yen parce que filɛ nin ye n'i bɛ t'i ka o ko ninnu na i tɛ maa wele o de ka problème ye jɔn ko Ala saga tobira k'a sigi fɔlɔ o bɔ ci wa i fiɲɛ de ye nin ye n kɔnɔ fa saga bilen a disi fɛn ɲuman tentema ɲuman Ala ka hinɛ a la a galaka sogo bɔnkɔnɔden ko réunion Bɔrɔtɔrɔ o tuma nin y'an sigilen Jibi ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la Bɔrɔtɔrɔ Bɔ Jabate an ye bi kunnafoni tigiw ye ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔ o tuma ni Jibi sɔnna kunnafoni minnu sugandira k'a di an ma yanni Jibi ka sɔn kɔrɔfɔ dɔ bɛ yan nisɔndiyalen don bi bawo min ye sibiri tɛmɛlen jɛgɛfɔ ɲɛmaayaso jɔn ko Ala o ye danaya ni k'a kɔrɔkɔrɔya denmisɛnninlakaw kan min ye Dieudonné Dako ye ale kɛra directeur général de la radio Jɛkafɔ ye Bɔ Jabate o kɛra directeur général adjoint ye promotion de l'emploi promotion de la jeunesse fonction publique dɔrɔn tɛ min ye kɛnyɛrɛye cɛkɛdaw ye u b'a ko kan wa Jɛkafɔ a bɔ mɛ k'i jɔ fari ni saraba ye an bɛ dugawu dɔ kɛ o ye danaya min da an kan hali busa Ala k'an s'a kɔrɔ min ye jigi Ala ka jigi fa yira ko kɔnɔ min ye minɛnw ye Ala ka n'u dajigin an bolo ka ɲɛmaayaso fo n'o ye conseil d'administration ye Bɔrɔtɔrɔ u ka bonya n'u ka danaya la o tuma ko Ala ka minɛ ta fanga Ala ka an se a kɔrɔ amin i Tarawele k'a fɔ Jibi ye ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ Bɔ Jabate nin foli an b'a ta ka ɲɛsin an ka musokɔrɔba ɲuman ma n'o ye Diko M Mayiga ye an denmusonin ko caman don Bɔ Jabate o kɔfɛ baji kɔnɔ jɛgɛ n'a y'a tinɛ kɛ baji ye yalima a bɛ sɔrɔ a balocogo o fɔ an bɛ a ye ne ko bala cogo bɛ di Bɔrɔtɔrɔ joona ne bɛ n tigɛ don Info City la rédaction ka jɛ ka sɛbɛn nin y'o ye Bɔgɔri an ka taa ba nin kɔ joyila Bɔrɔtɔrɔ kari tɛmɛnen kunna sini lajɛ belebeleba tun bɛ n'an kɔ ma ko meeting Bɔgɔri a hakilina bɔra jɛrɛjɛkulu min na o de ye collectif ba nin kɔ sirako ye Bɔrɔtɔrɔ ka sababu kɛ mun ye u ye laɲini kɛ ni ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma jamana marabaaw ye kɔfilɛ kɛ u la k'u jɛna n'a ye Bɔgɔri min ye ka bɔ joyila ni ka taa bila fo masigi laɲini b'u bolo n'o ye manajiko ye k'u jɛna n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye jamana yɛrɛ ka conseil des ministres ye min bolo dara jumadonya dɔ fɛ décembre kalo tile 28 Bɔrɔtɔrɔ conseil des ministres ye a latigɛ k'a yira k'a fɔ jamana bɛna manaji da joyilakaw bɛ laɲini mun na kabini indépendance fo bi n'i ye sira in lajɛ kilomètre 104 bɔɲɔnko Bɔrɔtɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko sira in a bɛ tɛmɛ dugu min fɛ n'o ye route nationale 30 ye Ngolobugu Masigi Sanso Donba Debile Konsa Kwale Kebila sɛbɛnnikɛla ko Bɔrɔtɔrɔ ka daminɛ joyila ni ka taa bila Buguni sira in a bɛ tɛmɛ o sira o galagadaw fɛ Bɔrɔtɔrɔ n'i y'a lajɛ nafasɔrɔ sira minnu bɛ n'o ye sɛnɛ ye n'o ye dunfɛn wɛrɛw ye Bɔrɔtɔrɔ i b'a ye k'a fɔ baara min bɛ kɛ sira tɛ ni ka na n'a ye duguba kɔnɔ a ko in kɛ bɛ gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ duguden minnu sigilen bɛ Bamakɔ yan minnu bɛ min ye dugu kɔnɔna ye minnu bɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ collectif tɔgɔ la k'a daminɛ
diinɛma politikima ka taa bila jagokɛla la min ye entrepreneur ye bon tɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen de jɛra ni ka fara ɲɔgɔn kan ni k'u ŋaniya kɛ kelen ye an ka jɛ an ka laɲini boloda min ye kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ an ka sira ko min y'an bɛɛ kunkanko ye an ka laɲini kɛ ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye laɲini ye a jaabira sabu min ye karidon ye bon tɔrɔ ye meeting u ka école fondamentale kuru kɔnɔ u ye kɛnɛ sigi kɛnɛ in a yakubayara wari n'i y'a lajɛ a ɲɛmaa yɛrɛ tun bɛ masigi ale sous-préfet bolo sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Birahima Tenbeli ye a ko ale kɛrɛfɛ masigikaden minnu bɛ masigi ka taa bila min ye Bamakɔ kɔnɔ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen Bɔgɔri maa si ma to ko nin na sɛbɛnnikɛla ko lajɛ tun bɛ mun kan o de ye waleɲuman dɔn o de ye nisɔndiya ye sabu jamana gouvernement y'a kanu k'a fɔ k'u bɛna ka sira kɛ manaji ye o tɔrɔ ye mun tora an bolo bilen an ka ɲɔgɔn dalajɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw waleɲuman dɔn an k'u fo an k'u tanu sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana yɛrɛ y'a jira k'a fɔ sira mun bɛna da o tɔrɔ n'a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 32 la a ko a yɛrɛ bɛna bɔ an ka foroba wagande de kɔnɔ o ɲɛnabɔra ka ban a ko n'i y'a lajɛ tuguni sira in a bɛna tali kɛ kalo 36 kan o bɛ san 3 kofɔ a ko entreprise 2 olu de bɛna sira in dilan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ba nin kɔ sirako maaw ye o de a ɲɛmaya tun bɛ k'a di cɛ dɔ ma n'o ye entrepreneur ye Elajo Yusufu Ayidara o tɔrɔ ale yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ belebeleba kɛ nin ka kɔn jamana ɲɛmaaw ta ɲɛ min ye sira ye k'a garati a yɛrɛ kun wari ani maa jate n'o ye sefa wari miliyɔn 40 bɔɲanko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye dugudenw ka nisɔndiya dugudenw ka waleɲuman dɔn dugudenw ka sewa o tɔrɔ de maa si ma bin n'o ye bɛɛ lajɛlen kɔni kankɛrɛ ta n'o ye colonel Asimi Goyita a barika colonel Asimi Goyita i ni ce Mali bɛ dabolo mun na bi a dogolen tɛ an wasalen don an nisɔndiyalen don hali bi jolilakaw min ye masigikaw ye banikɔkaw bagatɔw de k'u ka duwawu bɛ a ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o de nana ni hakilina min ye min y'a tɔgɔla monument Elajo Yusufu Ayidara bagatɔw de min ye masigi yɛrɛ camancɛ ye u ye monument ɲuman k'o dilan ye min bɛ dugu yɛrɛ cɛ ɲa n'o ye colonel Asimi Goyita ale tɔgɔ la min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ masigi kɔnɔ k'o kun tɛ dɔwɛrɛ ye a kanu b'u dusukun na o kun tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ ka baara min kɛ min kɔni ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ bagatɔw de ko hali bi ni jamanadenw ka duwawu bɛ a ye o tuma ko bolofa bɛ olu ta kan kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko o tɔrɔ n'i y'a lajɛ min ye Yusufu Ayidara ye sirifukɛ o de ale ko kuma t'a da sabu min ye jamanakuntigi ye wari a ye ŋaniya mun ta ni kulu sɛgɛrɛ maa minnu tɛmɛna ka kɔn ale ɲɛ wari u ye sirako in ta kulu sɛgɛrɛ maa si ma kala don ɲinɛ ka bɛn n'a ye nka min ye colonel Asimi Goyita ye ale de y'a minɛ a bolo 2 la n'a ka gouvernement n'o ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye k'u b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka fɔ Bɔjabate yanni ka taa yɔrɔ jan an bɛ min fɔ maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko sɔrɔdasi ninnu i bɛ se k'a f'u komandi ye nka k'u nana k'u ma baara kɛ kalo b'i da dɛ fɔda tɛ awɔ o fɔda bɛ jɔn fɛ wa dɔw bɛ ja gɛlɛya k'u sigi réseaux sociaux kan ka manamanakan fɔ o tɛ ban la o ko mana kɛ cogo cogo Bɔgɔri o tɛ ban la sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔri min ye masigikaw ye u ko olu kɔni ye ni ɲɛnajɛ min kɛ Bɔgɔri min ye u ka fɔlifɛnw ye ka jama nisɔndiya dugutigiw cayara kɛnɛ kɔnɔ min ye alimamiw cayara société civile ka taa bila jeunesse la Bɔgɔri bɛɛ lajɛlen ko colonel Asimi Goyita a barika Bɔgɔri kɛnɛ yɛrɛ a laɲini bɔra maa min na n'o ye sirifukɛ ye Elajo Yusufu Ayidara entrepreneur don n'o ye entreprise Yusufu Ayidara yɛrɛ ɲɛmaaba don Bɔgɔri a ko bolodogɔni kelen tɛ bɛlɛ ta ko n'i y'a mɛn nin baara in ye kundama sɔrɔ ko maa caman y'ale dɛmɛ dɛ minnu tɔgɔ bɛ dibi la k'u tɔgɔ kana fɔ nka k'a b'u tɔgɔ fɔ ko bonya dogobaga k'o ye kafiri ye o tuma min ye dɛmɛ o tɔrɔ k'a ma bɔ bolo kelen na koyi a bɔra fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jan ko nin baara in nun bɛ se ka don cogo min na o tuma k'u bɛɛ de ka hɛrɛ don u bɛɛ de ka dɛmɛ don u bɛɛ de ka laɲini don politikima jagokɛla entrepreneur ka taa bila diinɛma Bɔgɔri dugutigilakaw denmisɛnninw ko maa ma bɔ maa la dɛ ko nin kunnawolo bɛ ta k'a di bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Info City kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don Bɔjabate n tɛgɛ bila n k'i sɔn maɲumanya tɛ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko plume libre a Tarawele nin ye a ka fasiri ye a ko min ye anw ka jamanadenya bugunatigɛ sɛbɛn ye n'o ye carte d'identité nationale biométrique ye jamana in kɔnɔ e ko sɔɔni a ko in a tɛ bɔ dalafɔ la ni k'a kɛ hakika ye wa bawo n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye anw ka jamanaden minnu
minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnyala minnu bɛ jamana kɔ kan ni bugulatigɛ sɛbɛnko kɛn bɛ gɛlɛya ye a kɛn bɛ anw ka tunkaragew a kɛn bɛ olu bolo gɛlɛya belebele ye bawo sɛbɛn caman bɛ yen n'a fɔra k'o ɲini n'a fɔra ko e ka na ni nina ye nina o kɛn bɛ sanu ye ni pɛluw t'i bolo ni mansin dagabana ninnu t'e bolo ka dugukolo see ka se sanu ma e bɛ sanu sɔrɔ cogo di n'i ye ko in lajɛ kulekan bɔla a bɛ ɲini ka waati jan bɔ nka min ye sɔrɔdasi ninnu ye olu n'a fɔra dama kana bugɔ sisan la o bɛ ka wulikajɔ caman kɛ min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye a y'a jira k'a fɔ jamanadenw hami ye fɛn min ye hali n'o bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ maaninfin ale ni bɛ fɛrɛ ka to a la a na wulikajɔ kɛ ni k'a ɲini ka di jamanadenw ma bɛɛ ko tɛ baara bɛɛ lajɛlen tɛ se ka latile don kelen ko baaraw kan ka bɔ ɲɔgɔn da fɛ dɔɔnin dɔɔnin min ye carte d'identité nationale biométrique ye o de bɛ na bila n'a baaraw bɛɛ lajɛlen banna o de bɛ bila carte nina o nɔ na n'o ye numéro d'identification nationale ye an ko a ma ko nina carte d'identité nationale biométrique a baaraw daminɛna n'i y'a ta k'a lajɛ décision n'o ye sariya bolo ye o kɔni t'a la an ka ministre ka lajala ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ min kɔni bɛ yamaruya di anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ko k'o fara ɲɔgɔn kan waasa min ye carte nationale a fɔ carte d'identité nationale biométrique ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ bawo min ye kunnafoni dɔw ye o kunnafoni ninnu o kɔni bɛ laɲini i fɛ waasa e ka o kunnafoni ni ka o sɛbɛntiya wa ni ɲininkali walima ni yɛlɛma kan ka don fan minnu fɛ o ɲininkaliw bɛ kɛ i la o ɲininkaliw o fana fo o sɛbɛnw fana ka y'i bolo k'o bɛɛ lajɛlen ni k'a sɛbɛn ni y'u ka site yɛrɛ lajɛ n'o ye www.jevalide-mon-nina.ml o kɔni o ye site ye n'e ma se ka wuli ka se an ka commissariat ninnu kɔnɔna na e ma se ka wuli ka se an ka préfecture kɔnɔna na e ma se ka wuli ka se brigade de gendarmerie kɔnɔna na e kɔni e ka se site in sanfɛla la min ye kunnafoni ye a kunkun n'a ɲɛɲɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ i tɛgɛ i ka tɔgɔ sɛbɛn fo ka taa se taabolo wɛrɛw ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni ɲininkaliw bɛ kɛ i la i bɛ a jaabi a tɔ ye dɔrɔn elɛni ka wuli ka se yɔrɔ kofɔlen minnu n'an da tula la gendarmerie polisi commandant daga yɔrɔ n'o ye préfecture ye ka wuli ka se yen i photo o ka ta ka fara i ka kunnafoni hakika ɲinilen ninnu kan n'i ye ko in lajɛ min ye nin carte d'identité nationale biométrique ye a bɛna kɛ sabu ye jamanadenya bugulatigɛ sɛbɛn ka se k'a kɛ hakika ye ni nanzaraw ko k'a sécuriser bari taabolo dɔw bɛ a kɔnɔna na n'o a dilanbaw yɛrɛ tɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ tɛ maa caman bɛ yen i tɛ se ka garamu a la Vous écoutez Radio Djekafo depuis Bamako. Wa min ye an ka ministre d'État ye n'o ɲɛsin bɛ décentralisation ko ma n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɔni hakilina min ye lafiyada ye o n'a ta ka ɲɛsin jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ jamana kɔ kan k'olu lafiya u ka sɛbɛnko la jamanadenya malidenya bundatigɛ sɛbɛn u ka se ka sɔrɔ u bolo lafiya kɔnɔna na ko a dabɔkun yɛrɛ ye jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan nka minnu bɛ kɔnɔna fana na olu fana k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ko fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛlen don min ye CEDEAO ye an bɛ jɛkulu min kɔnɔna na n'a bɛ wele ko communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'an ko a ma ko CEDEAO a kɔni a bɛna bila o cadre fana kɔnɔna na min ye carte nationale carte d'identité nationale biométrique ko ye a bɛ bila o de fɛɛrɛ kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ ale ka kɔrɔfɔ baale min y'an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka sécurité ko ma n'o ye Kanango ye n'o ye général de brigade ye min ni a b'an ka ministre de la sécurité intérieure kunna ale kɔni n'o ye Daoud Ali Mohamedine ye ale y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye wulikajɔ o kɔni b'a la ka kɛ min ye k'a fɔ k'i bɛ carte in k'i na taa sina dilan wa k'o kɔni ko o kuma tɛ bawo taabolo dɔw bɛ na kɛ nin carte kɔnɔna na kunnafoni dɔw bɛ carte in sanfɛla la min kɔni a sugu dɔn tɛ maa bɛɛ lajɛlen fɛ wa min y'a yɛrɛ ko yɛrɛ dumamayɔrɔ ye o de ye a marché n'o y'a sugu bulon ye o bɛna ta ka di anw yɛrɛ ka entreprise malienne de ma min b'a dilan yan a tɛ dilan ka bɔ jamana kɔ kan dɛ a bɛ dilan faso Maliba kɔnɔ k'a dilan k'a di jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma o kɔrɔ ye nafolo n'a bɔra Wagande kɔnɔna na a bɛ di entreprise malienne ma ale b'a ka baara kɛ nafolo o bɛ to jamana kɔnɔ nin kɔni nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ livre kɔnɔna na min ye A Traoré a ka fasiri don. Jeka Pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye. Jeka Pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Bɔɲabate ne ko bala cogo bɛ. O Traoré
ni maa min ye tigɛ don ko da la e t'a tɔ mɛn tuguni la preuve sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Umaru Konate Baru Kolontigi wɔrɔtɔrɔ de a ko est-ce kalan wɔrɔtɔrɔ de kalan ale de bɛ laban a ko maa tɛ kɔrɔya kalan ma maa tɛ dɔgɔya kalan ma wɔrɔtɔrɔ de kalan kɔni o de kan ka k'an taabolo ye a ko kalansoba dɔ bɛ an ka jamana in kɔnɔ wɔrɔtɔrɔ de u ka denmisɛn minnu tun bɛ kalan na san 3 kɔnɔ wɔrɔtɔrɔ de k'u ka san 3 kalan kuncɛli baaraw bolodara sɛbɛnnikɛla ko wɔrɔtɔrɔ n'o de tɔgɔ ye Université Marie Saint-Clair sɛbɛnnikɛla ko a ko juma tɛmɛnen nɛgɛ kaɲa 16 waati min ye Université privée Marie Saint-Clair Jabala la n'a filɛ nin commune 6 Misabugu wɔrɔtɔrɔ de min ye lajɛsali ye a kɛra dɛbɛdɛbɛ fo ka maaw jɔ da la a ko laɲini tun bɛ mun kan o de ye kalanso tigi maa min ye wulikajɔ kɛ ni k'a ka nafolo bɔ ni k'a ka hakilinaw bɔ ka don a la janko kunfinya dibi bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ jamana kɔnɔ min ye baaraw k'aw sabati denmisɛnw kalantaw kulu caya jamana k'a yiriwa i b'a fɔ ko madame Keita Mariamu Buare wɔrɔtɔrɔ de ale de ye nin hakilina ɲuman ta denba ɲuman min ye kɔfilɛ k'o kɛ denmisɛnninw la waati bɛɛ denmisɛnninw ka gɛlɛya denmisɛnninw ka dɛmɛ ni dɛmɛ a fɔ hinɛ ni makari i b'a fɔ ko madame Keita Mariamu Buare sɛbɛnnikɛla ko wɔrɔtɔrɔ de ni maa min ye tigɛ don ko da la e t'a tɔ mɛn tuguni la preuve sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Umaru Konate Baru Kolontigi wɔrɔtɔrɔ de a ko est-ce kalan wɔrɔtɔrɔ de kalan ale de bɛ laban a ko maa tɛ kɔrɔya kalan ma maa tɛ dɔgɔya kalan ma wɔrɔtɔrɔ de kalan kɔni o de kan ka k'an taabolo ye a ko kalansoba dɔ bɛ an ka jamana in kɔnɔ wɔrɔtɔrɔ de u ka denmisɛn minnu tun bɛ kalan na san 3 kɔnɔ wɔrɔtɔrɔ de k'u ka san 3 kalan kuncɛli baaraw bolodara sɛbɛnnikɛla ko wɔrɔtɔrɔ n'o de tɔgɔ ye Université Marie Saint-Clair sɛbɛnnikɛla ko a ko juma tɛmɛnen nɛgɛ kaɲa 16 waati min ye Université privée Marie Saint-Clair Jabala la n'a filɛ nin commune 6 Misabugu wɔrɔtɔrɔ de min ye lajɛsali ye a kɛra dɛbɛdɛbɛ fo ka maaw jɔ da la a ko laɲini tun bɛ mun kan o de ye kalanso tigi maa min ye wulikajɔ kɛ ni k'a ka nafolo bɔ ni k'a ka hakilinaw bɔ ka don a la janko kunfinya dibi bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ jamana kɔnɔ min ye baaraw k'aw sabati denmisɛnw kalantaw kulu caya jamana k'a yiriwa i b'a fɔ ko madame Keita Mariamu Buare wɔrɔtɔrɔ de ale de ye nin hakilina ɲuman ta denba ɲuman min ye kɔfilɛ k'o kɛ denmisɛnninw la waati bɛɛ denmisɛnninw ka gɛlɛya denmisɛnninw ka dɛmɛ ni dɛmɛ a fɔ hinɛ ni makari i b'a fɔ ko madame Keita Mariamu Buare sɛbɛnnikɛla ko wɔrɔtɔrɔ ni n'o ye docteur Akori Ak Ignani ye min ye Akori Ak Ignani ye wɔrɔtɔrɔ directeur général de l'Institut national de santé publique i b'a ye k'a fɔ a tɔgɔ ye kɔw tigɛ ka baw tigɛ Gansan tɛ a y'a ta ni k'a tɔgɔ da a la min ye cɛba don maa min kalan bɛ sabu professeur don wari maa kan ka misali ta kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye lakɔliso yɛrɛ directeur ye o de ye Cheikh Amala Bacili ye ale ko min ye professeur Akori Ak Ignani ye wɔrɔtɔrɔ ko Gansan tɛ u y'a sugandi a n'a ka cɛkɔrɔbaya a ka wulikajɔ a ka hakilina ɲuman wɔrɔtɔrɔ de a ye baara min kɛ jamana ye a b'a kun bɔ maa ka misali ta kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ professeur yɛrɛ fana ye kuma ta a ko bonya bɛ manden bonyamasegin bɛɛ ni ka nin promotion 3nan tɔgɔ ta ka d'ale la wɔrɔtɔrɔ ko a y'ale fa fo ka damatɛmɛ a baara ta ale tun tɛ kalanso yɛrɛ yɔrɔ dɔn ale donna kɔnɔ a ye min ye so min jɔn bɛɛ a ɲɔgɔn tɛ jamana in kɔnɔ a ye kalanso in karamɔgɔw ye hakilina mun b'u la a y'a nimisi wasa kosɛbɛ kalanbolo minnu bɛ kɛ n'o ye filɛriw ye a ye min mɛn wɔrɔtɔrɔ k'a bɛ maa jigi fa o tuma k'ale professeur Akori Ak Ignani k'ale tɛn'i sigi bilen Bɔkari Tarawele min ye kalanso ye k'a bɛna dɛmɛ a seko n'a damayira a bɛ se ka ko kɛ ka dɔ fara kalan ɲɛtaw kan wa min ye a tɔgɔla promotion ye maa 36 ye kumakan n'u dɔdɔlima u ye baara sɔrɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye professeur Akori ye a y'a yira k'a fɔ ale ka promotion wɔrɔtɔrɔ ni maa 36 u ma don mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔ a bɛ bɔ a kalama u ma yɛlɛ sanfɛ a bɛ bɔ a kalama wari k'u dɛmɛ min y'u tɔgɔla cakɛdaw ye k'u dɛmɛ foroba baara k'u dɛmɛ u ka haminanko wari k'u dɛmɛ fo ka taa fɔ don na k'u kɛra tare ye k'ale n'o boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye denba ɲuman yɛrɛ n'o ye madame Keita Mariamu Buare ye wari a ko hali bi ŋaniya wɛrɛ b'a la min ye kalanso in ye sabu n'i y'a lajɛ wari min ye conseiller africain et malgache et pour l'enseignement min ye kamesi ye wari olu kɔni y'a yira k'a fɔ a k'olu ka dɛmɛ bɛ kalanso in ye k'a da mun kan u ye universitéw lajɛ u ye min ye Marie Saint-Clair kɔnɔ a y'u jigi fa
wa min fi yere kamesi no yi ga lagolzo lakodo kere lagolzo ki sigi sabara ka kuma ce Bori, minye conseil africain et malgache pour l'enseignement supérieur. No e kamesi u ya yira ka foku jigi fara. Minye Marie Saint-Clair kono. Bori ko kuma temble. Sabu kulu mago be fanfe no ga ka décharge kono. Ko bedda falembe. Kuma kai. Sabeni gala ko ako minye kalande unye. Bori kangar de bedo ye kalandi ya donia sro. Ika minani bolo fly. Ika waliya. Kana kalam mine ni katla ka ta da karafe. Diplôme akanka bara, akanka boloda. Bori u ye bara mo ke no e maseri. Kone professeur akoriye aya yira ka foko ali bi ko nyame bina kolongo kungolo bora do kara do rabe kofe ko mimbe ko de ka chan wiye minke bori mimbu nye kaba nyinu fe ninga na kuka kalan kunchele hali bi kuku jilaja wato fuka tabla professeur ya la wadi kuka kalan ke wati bela jilengo ko sabu ko mati kura kalama ko kalan ko ni ko yi wajibi ambeka sabu ko ala yi danga donia de nyini minye sebeni gala ka foye de manyumando yi maram keta mariamu boariye aya yira ka fo min ko ni alika kalanro sebe de be minye kalande sumawiye nafulo na boraka do demsonga kalana wadi akana ke nimisayi wato fo akilina nyuma de ka sabatika black kalan soko nala kale klalo barala ka ban klonge o kuma tala demson kan nafulo saru ye kalo kono u ko banga ta kalan rola o kuma tala wato minye akilina jugu ye école soko kono o kuma tala chewnu ndakun kalan muso nu ndakun kala logol karamo ka don sigarti mi roy o kuma tala logol karamo ka don ka fo black wera fena tulla ka donia di demson ma wato ko beblan baka minan kono o kuma ko alibi bulo dawra mun ba bulo o de ka Marie Saint-Clair ka teme université bela jamana kono a dabali tigelembe a sebe kono funi filani ay mi bol la preuve kono baru kolontigi ale ka sebeni do baru kolontigi ga fara la preuve mauga wajiba tambu bela jelefo ko te ko angata douani na katide ni ya takalaje ni entega do ni sebembe bo sebembe no kama ko aujourd'hui Mali abala ka kuma mi onga sigarti ani alimeti odla yoro no sonatam SI eko oni onga douani o family balia o don de oni nyanja wa ka sabuge mi ye dedouane manko doye mi ye sonatamu ye no ye société nationale des tabac et alimenti jumali anga ma go sonatam SA ulu ko ninga mino na be bo jamana koka jamana seleke nani douani ka bolo fara munu no lu be jamana ko nana abe tema ulu de ka boloka mi ye dedouane ma jamana ka tromoyo o ka di jamana ma o ka bla waga ande ko nana o be ga sabuye mi ye jamana ye akeme ka bara kuma munu boloda na fulo inga klaka ta kofe ni ka do obaro dafe gani ya ta ka laje mi douani ga bolo fara mi no be kati obe kulugoro mara obe odefe wani ya ta ka laje sonatamu eko aka mobli muga anin ko fuka ta se binani nyongo ma oko mi kati douani olu kende ga karanga dashwa unyewa ku tedo jamana kon nana baw ni ya ta ka laje mi hadin lanjigi patrick ba ka folano abe haidarae ale ajira ka fo sege lu ya ajira ka fo mi fasoye olu ko ngema ku ka toromoyo nika ode nyini sonatamu SAF anyemo ya blo kerengere nyala ka soro ni ya ta ka laje do sonatamu nyema ya blo ka korofola mi kati douani olu de la nyinge ka nyesi sonatamu SAma ka fo karsalagaw aw na be barala be wati jambo ga anzela wati za aw moko be nafolula aye nafolo ambe de douani ma amba ke avanzila wasa ganga sheki dama wasa mi ye jamana wagande obese ga giriya chogomna bawo awati ni abena furanja min gonnama jamana mogo kumen nafolula sonatamu nyemaw olu mo dogele ya kono goyi uyajira ka fo jongo ala barake nyo bani douani te zangu abulo fara min no lube jamana konnana kerengere nyana bulo fara min no be kati anu lube barala be wati jambo ga nawo ya nyini onve ka fo anga dédouanement anga o dédouanement par avance ango o shegi ni go ke ko di awma aw ka se ga yere yele mano na fule kon an da protocol du ala wani ye shegi ko inda ka laje mami no gun suga ndimbe ka bodouani mo yoro kulugoro e konnana o de ye
inspecteur de douane ni ye alaje odeye Ali Badi Maiga Ali Badi Maiga ale ye chef section recherche douane direction régionale la douane na Kulukoro konnana wani ya ka kota ka alaje ale de nana kana shegi nunu mune ay shegu mune ni ki kunda na ye trésor ga ni ye ko nunu bela jile fese mi ye ni ale shegi mune so tamu nyama blo akanga ta verser mi ye onga trésor mi no fleni ye Kulukoro konnana gani ya ta ka alaje mu yere ko yere lawlide ni ko laje mi ye onga Kulukoro trésorier PR mi be ale ko nana jatimne ka ye mois de novembre 2022 na fulo mi no ko fola ani ale keme ka femunu ye so fura save ou tenyanda aya jira ka fo mi ye inspecteur de douanier no ye Ali Badi Maigaye pa na meni sebe mi ye ko sebe ngo jongala ko flini busy basa chama be akonnana kata soro la ni ko inta ka laje se fo war milliard nani korofo yi anunu ka buyana ko be ko inta tugu chogo mina amasa ka datugu mi ye douani nyemaye ko amaka sabu ye Ali Badi Maiga ale mi ye inspecteur de douanier mi ye kati douani o kurgonnaye ale be bara laye ale mi mena shegi mina sonatam direction na de o ye ale ko ni nyinga ka sebe koro nyinga akera sabu funu wulle ko douane directeur aye mi kati trésor mi be trésor bolofara mi be kati konnana no oye onyema no oye awa traoré ko mo gwenga ba place la wa ale dulula wani ko inda ka alaje goy ma do magoy ko sa ina mi kunu ngoy angoro douane directeur ba akoni aye décision kurabotugu mi mami no tumbeta sheki mina sonatam direction na de no ye inspecteur de douanier Ali Badi Maiga o ya fona dlo ka tega ko ka bo barala sega lu be sina bawo adrala ka fo mi se fo war milliard nani an ministry mi no nyeshi men na folo goni soro da bolo koma no ye bobo ke ble alu seni sanu ale ajira ka fo ko yele ka jo akota bolo bele jilega amizemana kuma ba mamunu be no lu ke mge ma kangara mungana muge jamana koka na folo kale mogo ba ka na folo la mi ye sonatam direction e olu ya ajira ka fo ku ye se fo war milliard nani o yo sara wa sheki kela ka di douani nyemama kerengere nyala douani bolofara mi no be kati konnana gwani ko ilaje kobura mi ye douani mawye ulugo ku muga warsoro wa udlo me ministry somina no aluse ni esanuye ale ajira ka fuko jamana mago fana baga na fulola ko sona tamugo warla sara sona tam de fana ko mi ye kati douani nyemaya bloye ko ku ga warla se ku ka konti kono wasa u ka fara ka bonywana ni ngoni awuli me ka jo funu otarani awa traore o fana temele ko ka boy mi inspecteur de douanier Ali Badi Maiga o fana gwena ka ba place la ningo yimba la ka munumunu uni nyanje wa ministry kwa ki jo ajorola se fo war milliard nani o koni o ka bondunima wani ko ilaje boje bate mi ye douani mawye o be bara ke ni system doyi o system o logiciel ni ya ta ka laje o de be wele ko sidonia mamunu be no lube ta shegi mine ani munu be douani ma bara la o bela jele tere ma dama do de be lu kala be sidoni tabulo la bara war kanga la bara chugomna ka la do chugomna de do man kanga ke chugomna o bo bara o bele jele de nyedo wa lu de be ke sabu yevana na folo kanga ngana mu ni ka do ala misali kele ni ne commerçant ne fana e commerçant ne be nga paiement ke par chèque ni ne nga paiement ke par chèque o be ka chèque mine ne da na sisa ke bi ka de do mange ne ka de do mange na folo kan na folo mugu sara o bo na folo mugu mine ka ne ka chèque ko ta ko bla e ka de do man nona admanga keti ayuba ketene ke uba ketene wannan fulo inde dunna ni jogo nata kani manze doni fuka ta se voir milliard nani abe nyini Alusan Zanu mi ministre de l'économie des finances ko mi ongo douani nyema baye aki jo ajoro la mamunu bengana mungana mu ina jamana koka utege ka do bela jile kunjela wanu kanga bla juju ka bloka uka bla juju ka bloka no ta sonadamu ajaba jeledo ayaka milliard nani aya sara wa mami ndumeta shegi fanamne ode inspecteur de douanier Ali Badi Maiga wa adlona kabikunu ni ngwe sebe na ya sama ka ba aujourd'hui Mali konnana
Abe Aidara ka fasiri. Bon Traoré Dusumango ale te fa to la yani to be suma ale ba tabo la ka temena yere la sirena semenigala to ay ade Bon Traoré ako angata CMDT la Bon Traoré muna nanko Dambele no docteur nanko Dambele Bon Traoré semenigala yere ka fo muna sirame ka kan anye semenigala ko ako menye docteur nanko Dambele transition nyema ulude ko ne yamara daka bon de ninka taka ke CMDT o nyema bay président directeur général no e PDG Bon Traoré ibaye ka fo min ko ne nango e ka be sugandi domuna sebenigala ko a sugandira ka soro gela belebele be CMDT la bon de matinta don abada CMDT ba yere soro bon de minyi chebo ye mami yi yere yira ka kungolo yira Bon Traoré sebenigala ka kumala o kuma minyi transition nyema o be se ka dana taka duga to mina o yu pam bede kuna bon de minyi chemo kan ko ye docteur Nango Dambele sigile ba ka sokono bon Traoré adate kumala asigimbe ninka jamana laje bon de sebenigala ko anaka donia sabu minyi docteur Nango Dambele ye ka kera ministre de l'agriculture ka teme no Sénégalais ka ministre sebenigala ko ako minyi Sénégal ye jamana kono bon de abo don ako asigimbe o sigi kono bon de minyi transition nyema o Sénégal na wele blama o kuma ko Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Mami bina sika bwa kono ima nyine onde yi ala nyine ki fe na ikake nyema ye minyi nango ye kayiba sebenigala ko Traoré ayiba u mafara la chien kele chien fla yiba amanya min ko mo yere yira ka fo ni jamana ko ka mogo bila jamana ka barala alaje ka so alina mandiye sebenigala ko akun nango Dambele anatuko fla CMDT la sebenigala ko anale Traoré ko ni ya laje mamunu kona nye o kuma bogari ulu desra femunu na bogari ko ayo baraw de boloda sabu ni ye kori yere laje bi o kuma ko doni kori kilo kelen songo Traoré ko fitin dron de baje dron bi worola o kuma ba yira ka fo ni ko kura jamana en kono wala kori ga sanuya sanu jema ya gara sanu yi kara sanu yere sabni gela ko Traoré no ye ade ako ni ya laje minye sama ni ye Traoré ko ti bashiye sabu ni be jamanya kibe sengami ko ako minye docteur Nango Dambele tiene mun kara ka blale nye nale nana kana wuli ka joko la Traoré mamini o tienu ke olu sigile olu masa Traoré ko amandulu ye abada minye docteur Nango Dambele aka to dma soro jango min ko ni la ko shobe ta kulu sigare sebenigela ko ako ni ya laje minye kitakawiye olu ka kodi senano ka jira jakulo Traoré minye kodi sene temenen ko ka ba sabu kodi sene damne wati Traoré minye Sénégalo ye kubita u kunfa jurula o kuma kodi sene bani ku ye juru saraka ba toromoyo mun be du mo sefa wari milliards mugan ku yo kla ka ba 20 milliards de francs CFA de bénéfices sebenigela ko Traoré ate tien fanbe ako ni ya laje minye changement climatique ye Traoré o dugu jembe minye samya ye wari yoro do binya yoro do tinya ako minye daga banan ton ye ulu kumboranga jamana yoro do la u kera sababu ye ninga kori furo do halaki sebenigela ko minye nogo ko gele fena ye o nana anga jamana kono nga ni ya laje o sumbora mamunu na ku dombe o kuma ku ulu te kuma sebenigela ko ako bara di kakusani kuma ye ako ni ya laje minye nyina nogo koye Traoré mado de ko ni ye gele do Allah Traoré min ko ni ye Sénégalaw ka soba nyema ba min ko ni ye nogo koy bogari Sénégalaw ya datulu ka dajabala akara sama ni gele abele baye ga min ye docteur Nango Dambele ka kinna nyuma ye Traoré ko ma chama ko ni nogo soro ala na le ka wuli ka jo ga ko minye sanjukoro woshi ko de ti don sebenigala ko ako ni ya laje min ko ni nafulo tunu ko kuma dobe wado ti bi ko ye o kara kabni wati jan minye ko de senano ka tomba ye Traoré mamunu dabala mamunu sema akola o kuma wuli ka jo kemen ka ko sika minye dango docteur Nango Dambele ako kale jaba jelendo Traoré anana hakil namuna asigira sigi tuko mina abadon ka fo jamana nyema o jigi bale kan Sénégalaw jigi bale kan a dati don ngana mula ani mati jaka jere jekulu fanfe be ni ye chenike ku ka be ko bo fiana kale yere jeme no ye ka bu deme sebenigala ko ako ni ya laje minye Mali ye Traoré ibaye ka fo sefa nafolo dun jamanaw la Mali ko ni be joro galila Traoré ale ni gelaw nana nogo ko la ale ni ntoni sanji ko gela kera yoro do la o na taw takama nga joro galila
a ko n'i y'a lajɛ Mali ye wuli ka jɔba min kɛ ɲinan san kɔnɔ wari min kɔni ye usine belebele 2 ye an y'o ŋaniya siri ka ban min ye Kucala kelen bɛ kɛ yen kelen bɛ kɛ Bamako yan wari kɔri ka doni ka taa bila kɔfɛ tuguni wari ko nɔgɔya bɛna don la kosɛbɛ ko sabu yanni maa min ka kale da sinɛni kale ɲɛna kungo kɔnɔ mun tɛ de ka bamusokɔrɔ ɲɛna wari min ye kɔri ye k'a kɛ gari ye ka bɔ gariya la k'a kɛ bazɛn ye chemise ye jean pantalon culotte sutati ko de dugu jɛlen filɛ nin an ka jamana kɔnɔ ko maa min tile la CMDT la o de ye Dr Nanko Dambele ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sidani kɔnɔ AD ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate Namo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'o k'a ma ko indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau min a jamutɛnɛ nin ye a ka fasiri ye a jamutɛnɛ ko mun sama-samali de bɛ anw ka ordre des architectes Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Min anw ka nin sojɔlaw ka jɛkuluba ye bawo ni architecte kofɔ olu ka bi so birigiden fɔlɔ bɛ da don min fo ka taa fɔ baaraw bɛɛ lajɛlen banna olu de bɛ sojɔ ko ni k'a dɔndɔli ma o kɛla sabu ye min y'an ka ministre de l'urbanisme de l'habitat ye u ka jɛkulu a ka jaso ni k'a tɛgɛ ta k'a di o cɛkɛda in ma n'o ye ministre so in ye wa n'i ye ko in lajɛ waasa u ka marché n'o ye sugu bulon ye o ka se ka o sɔrɔ UEMOA i yɛrɛ bɔla k'a fɔ sisan CFA bɛ dun jamana minnu kɔnɔna na n'o o jɛkulu fɛrɛba n'a bɛ wele ko Union économique monétaire ouest africaine n'o ye UEMOA ye dalateliya la olu kɔni u ye sɛbɛn dɔw bɔ ani sariya bolo dɔw ta la waasa i ka jamana o sen ka ye UEMOA ka sugu bulon ninnu na architecte kunda o kɔrɔ ye waasa e sen ka se ka ye o sugu bulon de ka dɔ sɔrɔ a nafolo la fo que e ka jamana i bɛ jamana min kɔnɔna na o ka taa sɔrɔ o jamana a ye sɛbɛn dɔw tɛgɛ nɔ bila ka UEMOA ka nin sariya bolo kura ninnu k'o ta ni k'a bila jamana sariya sunba o kɔnɔna na wa n'i ye ko in lajɛ anw ka jamana a ye UEMOA ka nin hakilinaw n'o ye nin sariya bolo ye a y'a tɛgɛ nɔ bila ni nanzaraw ko k'a rectifier de kabi san 2013 waatiw la ka kana a daminɛ waati kana bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ sama-samali o kɔni bɛ profession d'architecte o ɲɛmaya bulon o ni anw ka secrétaire général du gouvernement n'o ye SGG olu ni ɲɔgɔn cɛ ko maa b'a la k'i yɛrɛ ɲininka n'o ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Adraman Jamudene a ko mun sama-samali bɛ nin jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ dɛ bawo min ye nin jɛkulu fila ye ninnu de kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye cɛkɛda in ye n'o ye baara kɛ cakɛbonda in ye a ka se ka yiriwa min ye anw ka a fɔ UEMOA fɛrɛba sanfɛla ye anw ka jamana ɲɛmaw ani anw ka jamanadenw minnu ka baara bɛn bɛ sojɔko ma n'u ye sugu bulon sɔrɔ sisan an dafɛ jamana ninnu dɔ la k'o nafolo mugu minɛ ko yalima u t'a salo kana bila jamana wagade kɔnɔna na wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ wa n'i ye ko in lajɛ ko in n'i y'a ta k'a lajɛ UEMOA anw ka jamana kɛ ka sɛbɛn in tɛgɛ nɔ bila kabi san 2013 kana bugɔ sisan la taama mɛnɛ sisi ma bɔ wa min ye Côte d'Ivoire jamana ye ka taa se Sénégal jamana ma Niger jamana olu ye avant projet dilan UEMOA ka nin sariya bolo kura in na ka se k'a bila u ka jamana sariya sunba kɔnɔna na waasa min ye profession d'architecte ye u ka architecte minnu b'o jamana kofɔlen ninnu kɔ i n'a fɔ Côte d'Ivoire ni Sénégal ni Niger olu ka se k'u ka baara sugu bulon mana sɔrɔ UEMOA espace jamana o jamana kɔnɔna na u ka se ka o sɔrɔ ka nafolo mugu sɔrɔ ka na n'a ye jamana kɔnɔ wa jamana saba in bɔlen kɔ a la jamana fila wɛrɛ bɛ yen n'o ye Togo jamana ye ka taa se Benin jamana ma ko k'olu yɛrɛ fana janfa an bɛ sariya in la baarali la koyi wa min y'u ka processus ye o kɔni ko a un stade avancé an nanzarakan ma o b'a jira k'a fɔ olu fana kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka architecte n'o y'u ka sojɔla ninnu ye u ka jɛkuluba u bɛ se ka marché sɔrɔ cogo min na n'o ye sugu bulon ye UEMOA o fɛɛrɛ o espace o sanfɛla la wa n'i ye ko in lajɛ min ye anw ka architecte ye n'o ye profession d'architecte ye u ɲɛmaya bulon u kɔni wulila ni ka se anw ka jamana marabaaw ma min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya secrétaire général du gouvernement waasa o bɛ se ka ko in a balanyɔrɔ o bɛ se k'a faamu cogo min na min ye premier ministre min n'o tun bɛ ɲɛmaya la a donni kama ka bɛn novembre 2021 ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u n'a ta ni ka taa da conseil des ministres ɲɛkɔrɔ ka taa sɔrɔla conseil des ministres dɛ o kɔni o y'a ka yamaruya di kabi mars kalo san 2016 février kalo n'i y'o fana ta k'o lajɛ min ye premier ministre kɛlen ka layiru kan ta k'a fɔ a na taa
n'a ye conseil des ministres n'o ye ministre ka laadala ɲɔgɔn ye ko a ma tila ka kɛ conseil de cabinet a bilala olu ka bolo kan ka bɛn février kalo tile 17 ma san 2022 nka k'a minɛ o don fo bi i b'a ye k'a fɔ min ye profession d'architecte ye a kɔni a bɛ nin makaran na jamana ɲɛmaaw k'u tulo majɔ jamana ɲɛmaa minnu kɛrɛnkɛrɛnyala ministre so min n'ale ni ninnu kan ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ministre de l'urbanisme de l'habitat ko a ka wulikajɔ ni fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ Burema Kamena ale de ye ministre ye a ka fɛɛrɛ bɛɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan waasa jamana ye nin sɛbɛn min tɛgɛnɔ bila n'o ye anw ka sojɔla ninnu ka jɛkulu ka baara ka se ka yamaruya espace UEMOA o fɛɛrɛ sanfɛla la a ko a ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ waasa ninnu ka baara o ka se ka a tɔnɔ bɔ bawo o bɛ wulikajɔ min kɛ nin baara nɔfɛ san yirika san caman i b'o de kalan kɛ o kalan baalen kɔ min ye ɲɛdɔn n'o ye Espérance ye san yirika fana o ka ye i la bawo n'o tɛ sugubulon tɛ tani k'a d'i ma min ye Abdramane Jamdene ale kɔni y'a jira k'a fɔ anw ka espace an bɛ jɛkulu min kɔnɔna na n'o ye espace UEMOA ye ko n'anw ka jamana ɲɛmaaw n'u ma profession d'architecte n'u ma don bala n'u ma ta k'a yanga a bɛ kɛ sabu ye maa wɛrɛw ka bɔ jamana wɛrɛw la minnu bɛ UEMOA espace kɔnɔna na o jɛkulu kɔnɔna na ka n'anw ka sugubulon minɛ anw yɛrɛ ka maliyɛnw sigilen yɛrɛ a tɛ kɛ i b'a fɔ k'a ɲɛdɔn t'u la koyi a ɲɛdɔn b'u la nka sariya bolow bɛ taa la ka taabolo minnu fɔ profession d'architecte kama o kɔni n'o ma lajɛ ni diɲɛ ma jɔlen na an ka nafolo caman bɛ yen an na sigi k'a taatɔla lajɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ a Jamdene a ka fasiri an bɛ taa Jibi fɛ yen o bɛ bɛn Jɛka pep Bajabate ndara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la ne ko bala cogo wari joona ne bɛ tigɛ don Kalum Info sɛbɛnnikɛla tɔgɔ o ye la rédaction ye o bɛɛ lajɛlen jɛra ka min sɛbɛn wari tɔgɔ ye min ye Mali terrain ko ye terrain a bɛ se ka wuli cogo min na ka taa min ye Dakari wari tɔgɔ ye baara a nun donna ko kura sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka taama ministre n'o ye Madame Danbele Madina Sisoko wari tɔgɔ ye ani délégation belebele u taara Sénégal jamana na min ye Sénégalikaw ka ministre a cɔma u ye ɲɔgɔn ye n'o ye Mansuru Faye sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲɔgɔn ye a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye Mali terrain fila bɛ yen wari tɔgɔ de min ye olu sɛbɛn minnu bɛ yen wari ka taa bila o pièce de rechange la wari ni ka t'o ɲini ka na n'o ye jamana in kɔnɔ n'o ye terrain CC 2205 ani CC 2207 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dugu min n'u y'o taama ka taa pièces ɲini wari o de ye Jaminajo wari ani Thiès ye a ko Madame Danbele Madina Sisoko a jigi fara kosɛbɛ wari sabu pièces minnu tun gɛlɛya bɛ o pièces sɔrɔla ka ban a ko terrain kɔni wari se ka kɔni tɛ min na jamana marabaaw k'u hakili b'a la o kuma terrain kɔni a bɛna wuli ministre a tɔ tora n b'a dɔn kɔni a ma taa avion fɛn fɛ a taara sira fɛ hakili la waasa a ka sirakolon in kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko o tɔrɔ ye min ye pièces ye n'o bɔra Sénégal ka Mali sɔrɔ a ko mécaniciens labɛnnen bɛ o baara n'u bɛna don a ko locomotive kura minnu kan ka na n'o ye kunkolo ye a ko o kunkolo fana bɔri olu baaraw fana bɛ sen na a ko siga kɔni tɛ min na jamana ɲɛmɔgɔ kɛmɛ ka hakilina min tigɛ sen ka terrain ko la bɔri ko malidenw k'u daga sunɔgɔ k'a bɛ waleya a tɛna kɛ maraba fɔlɔ tɛmɛn'o ye olu minnu ye jamanadenw jigi fa ni ka kɛ pɔnpɔn bogolo ye a ko min kɔni ni sen na tan ye a ko malidenw k'u siga ka fɔ k'a tɛna kɛ bloku ye dɛ o ka n'i cɛ ka don a kɔnɔ yan ka taa ni kayi k'a ko dabila ten a bɛ ɲɛnabɔ n'a bɛ ɲɛnabɔ fɛn fɛn bɛ bolo la transition tile kɔnɔ a ka haramu nin bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Kalum Info kɔnɔ la rédaction u ka sɛbɛnni don Bajabate Kalum Info ka fara rédaction maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko aujourd'hui Mali ko an ka taa Banque Malienne de Solidarité n'o ye BMS SA ye dɛ min ye ɲɛmaaba ye Lafiya Koyita k'a ka ɲɛta a n'a ka sanayɛlɛ sɔrɔ k'a dalilu a gundo bɛ min dɛ ni ye fasiri kɛbaa ye e ko a ma wuli ka jɔ kɛ ni k'i tɛgɛ sɔnni sigi a kan wa n'i y'a ta k'a lajɛ Lafiya Koyita min ye BMS directeur général ye o kɔni a sugantila u ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o ye conseil d'administration ye o min n'o bɔra ka kɛ novembre kalo tɛmɛlen tile 30 dɔ san 2021 i b'a ye k'a fɔ danaya tala ni k'a kuraya a fɔ ka ɲɛsin Lafiya Koyita ma min ye lajɛrɛ in yɛrɛ
ye a sɔrɔla ni k'a sɛbɛntiya lajɛrɛ in ta ko 70 ni 2nan o kɔni o de senfɛ n'o ye 72e conseil d'administration ye o kɔni de senfɛ Lafiya Koyita danaya dala a kan k'a kɛ BMS directeur général ye maa dɔw maa min ni wariko o t'a la gundo o t'a a bolo gundo la bawo n'i y'a lajɛ maa dɔw danaya dala a kan k'a sabu kɛ a kala bɛ a la a ɲɛdɔn bɛ a la n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka BDM yani ani BMCD u ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ BDM bolofara belebeleba kelen ye i b'a ye k'a fɔ BMCD a kɔni min ye Lafiya Koyita ye a ye baara kɛ yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na ɲɛmaya jɔyɔrɔ kumaba caman bɛ yen a y'o baaraw boloda wa min ye kalanw fana ye ka ɲɛsin nafolo la baarali ma a y'o dɔw kɛ faso Maliba kɔnɔ min y'anw ka École nationale d'administration n'o ye ENA kɔrɔlen ye ka taa se Faransi jamana ma Faransi jamana a ye zolen da ye ka taa kalan caman kɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ min ye doctorat ye en sciences économiques n'i y'a lajɛ université de Toulon en France min n'o o jabala ye Faransi ye a kɔni a ye munumunu salo kɛ yen doctorat o sɔrɔlen 2021 2022 o fana bɔlen koyi maa kofɔlen ye a ma dɔn o ma koyi san 25 o bangi baara o ɲɛdɔn bɛ a la wa min ye bibi n'a yɛrɛ si bɛ san 50 la wa min y'a ye dana tala ka d'a kan o ka conseil d'administration ta ko 72nan o senfɛ i b'a ye k'a fɔ maa kofɔlen a jomɛ wa gɛlɛya minnu bɛ wariko la bangi ninnu kɔnɔna na k'ale bɛ fura jɔnjɔn sɔrɔ a la wa bangi min don n'o ye BMS ye a kɔni a kɛn bɛ ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin an ka entreprise ma n'o ye kɛnyɛrɛ jɛkulu ye forobaca fara kɛnyɛrɛ ye kan ni entreprise ninnu bɛɛ lajɛlen jigi sɛmɛyɔrɔ ye BMS ye wa min y'an ka logement sociaux ko ye ko bangi in fana kɛn tɛ k'o wariko jaso ni k'i jɔ n'o ye a ko a disi la wa min ye Lafiya Koyita ye Lafiya Koyita ko k'a fɔna maa minnu kɔ bawo a bilana min nɔ na ale de kun y'o ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnlen ye n'o ye conseil spécial ye BMS kɔnɔ wa ale sugandila k'a bila ɲɛmaaba de nɔ na k'a sabu kɛ danaya dan bɛ a kan k'a sabu kɛ a ɲɛdɔn bɛ a la kalan bɛ a la min ye bangi ye k'a b'a baara ɲɛdɔn hali kɔsada in na o ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ min ye hôtel Radisson collection kɔnɔna ye n'o ye Sheraton kɔrɔ ye o ɲɔgɔn ye kɛ so ye n'i y'a lajɛ o kɔni a jirala k'a fɔ o ni cabinet dɔ tigɛ di bɛ ɲɔgɔn ma minnu kɔni n'olu bɛna bangi in dɛmɛ ba taabolo kura ni kungilenna kura minnu bɛ a la ka ninkura fiyɛ a ka baara caman na maa minnu bɛ yen n'olu ye clients ye olu bɛ t'u wakili minnu sɛmɛ o la n'u ka projets ye olu bɛ se ka financement sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ gɛlɛya ma don a la nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Lafiya Koyita n'o ye BMS DG ye a ka danganiya kɔnɔna na a n'a ka baarakɛlaw u kɛn bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan waasa BMS tɔgɔ minnu bɛ a la dɔw ka se ka fara yanga kan don n'a dugujɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ aujourd'hui Mali kɔnɔna na min ye fasɛrɛ jɛkulu n'o ye rédaction olu ka fasɛrɛ waati korona ayiwa i bɛ se k'i tigɛ don hali bi Bɔjabate an bɛ min da o kan o de ye mouvement an bi kɔ maaw b'a dɔn min na k'o de ye mouvement an bi kɔ nka politique tɔw fana don n'o ye fɛɛrɛtɔ ye min ye Fatumata Bassirou Ɲani ye ale kɔni wulila a ka taama senfɛ wakilu kɛ a ye walasa a ka se ka jibondoba ninnu sigi ka di u ma o dɔ bɛ tali kɛ togoda dɔ la n'o ye village de Kɛsingane ye village de Kɛsingane ale bɛ commune de Kɔnsiga fɛ Yelemani o cercle kɔnɔna na maa bɛ se k'a fɔ olu ka forage a baara daminɛna janvier kalo tile 29 tɛmɛlen ka bɛn kari ma san 2023 wa min ye an mouvement an b'i kɔ u hakilina ye fɛn min ye o de ye jamanaden fɛn fɛn bɛ yen ko jiko gɛlɛya kɔni bɛ u la walima maniya wɛrɛ bɛ e la ni mouvement an b'i kɔ bɛ se k'a ɲɛnabɔ u b'u kɔ disi fa a la maa bɛ se k'a fɔ min ye village de Kɛsingane ye commune de Kɔnsiga kɔnɔ cercle de Yelemani o y'u ka jibondo sɔrɔ o ɲana o ɲana dɛ ka maaw bɔ minɔgɔ la awɔ Ala k'u sara ami Mori Tarawele e ko nin tɛ dansigi bi ta la